أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jondi Jadou, mais billet ma congourou doit. Et congourou. J'ai plus de souffle que toi. Ça tu reconnais? Il dit Kenaka. Mais jamais. Faut signer de Roma. Ne me fiez bon d'abord. Et puis c'est qu'à vous nous fait, c'est qu'à vous cloper. Ne me faire. Ah, oui, oh, mananya Amina Damne. Itatke. Mendatke. Oh, matre. Ni moto. Oh. Et il n'a que bimile. Ma matre. Jondi Jadou. Mais Amanyina Allah Ta'ala fait. Allah miye masasaniane. Masami na le nyeda. Jondi Sodo ami kofle. Na yu kofle nyena. Jondi Sodi ka do seconde kele. Bula ramade to ke du ko lo sabe. Ni mandinye. Ningana ke nteni ve na da ningeli de kama joni se do o dama min balle do anve na ala kelebe ka hina mine otiba ama ina ala fe semasa hina masa ala joni se de ka ala subhanahu wa ta'ala kele wahidun Allah masa jabar an gani jamana mi na ya an da kan gerde ke mali joni se de min dale me ka mali segere dogo ani bangena ala ba kalama min gera kunu min gera bi min bi kashini ala ba kalama bele wuli bali ni nyumando anya nyina Allah taala fa kan nyuma jidi kan nyuma nyereke don se don ni nyumando anya nyina Allah taala fa akan nyuma indelia ninga se ko barka ni jugumando Allah taala ka do anacho ami ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah jabbar waidun an kamana gona tawratana forotana boluma dawratana Allah jigitana Allah e ala kelengo way tuna kele Allah e ko ange de deli dilati tigido Allah i ko anga ngungo fo edi ala chama tigi ala kodo Allah i ko anga ndama kashe edi la ala min dai ndama kasho la belebele sigi Allah on nye malidon ne anya ndama kashe la de wallahi suma Allah on de malidon ne Allah anyi deli de chopor emi ndibo ika joni jigi koro Allah emi mbi ka joni jigi tigele tugu skei emi mbe kungonda uva fandan valaw edebo lufa subhanahu wa ta'ala wallahi jabbar melekeni dine ni wurdane ani baga ani buna ramade ay ala debu balo tugo do kun fayakun fiye min biti ala ante dora medima e keleme ko da on mafu ala te hina on ga jamana na ami ita on ga jamana magan ala ite hina malila ite do ani jugu che jugu minum bi sokono jugu minum bi kenama ala ite do anu che lam yali di tigido wala mi yuladi tigi ala o ko ke ika ala ya kama iko ke kiraba min ni ya da ka kanu kira folo ani kira laba muhammad wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita ke sebo kama sayyidina ali sayyidina bubakar sayyidina badra alu sayyidina usman Allah itake magani madina kama chopor atakbir Allah iko ikmana Allah kibaru Qur'ana ukono Qur'ana mi ngabsa Qur'ana benale de bilaba be wala Allah bali iyo min Muhammad wa rasulullah doktor angeneya ambe kalumina kalu barkamadu madde ngeneya ambe kalumina kalu saniyaledu wallahi ni ngaloina ita fo tu ko bibi ala ba mi wali tungara mode ngeneya Allah belebele anyi wele sigi ikama nyuma to minu mi dikolo sabe minu ndele do alala nu bisra alanye akolu ka sranye kama wallahi ya rasulullah duwa te baya on nyamina baya Allah ta'ala malide mali kono mali koka hami be mi na gele be mi na bana be mi na John se du cadre ambi wuli ka joni boli la fami no fe wala ma ambi sira minye e ala bo don ka chama on yeraka ayanga yow siri ngara mo bina do ka bina fatiha ko geleta a'udhu billahi minash shaitanir rajim beki bolo daile ka korota sanfɛ minnu bɛ mobili boli la a y'a jɔ ye frère min i jɔ goudron cɛmancɛ la yen foyi t'a la i jɔ ye
embouteillage créé kɔfɛ karamɔgɔ de bɛna dugawu kɛ filen b'i da sa filen b'i da i ka baw lajɔ karamɔgɔ bɛna dugawu dɔgɔtɔrɔkɛ e tɛ se ala de bɛ se pikiri in bila o bila kana ordonnance sɛbɛn sɛgɛn yɛrɛ bɛ maaw la an ka ala deli o bila maa min bɛ n k'i ɲininka baarakɛyɔrɔ la ordinateur b'i bolo i b'a dasi a ye wari in don yen sa a bɛ ban wari caman bɛ ala de bolo sigi daba tunkara bɛ min fɔ an ka jɛ k'o minɛ an ka jɛ k'o minɛ dɛ wallahi zamzam y'u b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ min fɔ wulibali don wallahi ɲurinbuye b'a dɔn ne bɛ min fɔ wulibali don kirabadenw b'a dɔn ko billahi lezim bɛ min fɔ wulibali don tarafatai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bismillahi الرحمن الرحيم الله سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله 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 يا الله لا karanyara nanao ba ma de tun nan karanyara Ibrahima karanyara akundiya malla nana akaka ala kama ki kambosa no ta amanga sumana salongo be nenake amanga sumana depuis salongo be nenake ni mami me Ibrahim karanyara do ayaka Allah ta'ala kama mamade ko daba ko ala yi ci do don da ko nga ci voye ko ala ci de ben bulu ala ci akaka mu asfamuna fe o alimu jalika ala ci o dona wartugu ka alimu joni wartugu ka waliju joni wartigi min na fɔra ko jamana in ko wartigu ka jɛ ka maa kelen da k'u sugandi wallahi u bi jɛ n'a ye maa kelen Sine Jara expert comptable ressortissant de Bɛlɛdugu anw ka Sine o tɛ Bɛlɛdugukaw ka Sine n ka mɛ seyidu de ma n'a fɔra Mali wartigiw ko u ka alimami ɲini min b'u sali wallahi bɛɛ bɛ jɛ n'a ye seyidu k'u sali u bi safa tile a kɔfɛ ɲininka ko munna maa min sɔnna ka miliyari 1 ni miliyɔn 500 don misiri la waritigi dɔ kɔfɔ n ye Mali kɔnɔ tɛmɛnen ni balolen ko min delila ka kɛ 1 milliard 500 millions ayi hakili t'o la n'a fɔra k'u ka selo kɔfɛ ma a bɛ baw ma safo bɛ tila kɔfɛ safan a bɛ tile belebele ba sedu nandume ala k'a n'a sɔn ala ka barika don an la e b'a bila ye de camion minnu dasira Mali ni Guinée cɛ ani Mauritanie e ɲinɛ dɔ don yɛrɛ ma ɲɔgɔnna kɛ a ye dugu cogo di ala k'a n'a sɔn ala k'a n'a kisi subhanallah subhanallah la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah allahu la sharika la allahu la sharika la allahu la sharika la karajara bi wele ni ikolo gɛlɛya ikolo gɛlɛya ami ikolo gɛlɛya alhamdulillahi rabbil alamin Tabatumara nin yɔrɔ in ye belebele minɛ Elhaji Segu Siraman Jara Bable kankɔrɔba in ye dugu foro k'a kɔ ma tiɲɛ sabula fɛn min ye denkɛ sanumanba in ye Mohamed Ba Jara ale sigilen de bɛ golo kan bi Bable kolila fɛn o fɛn na Ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a n'a kɔrɔkɛ Adama k'a d'a kelen ma n'a ye dugawu kɛ dugawu in bɛɛ minɛ Ala m'o kɛra a kuma a ka dugawu fara jamana bi dɛ duwawu a fara jamana bi tewu wa a ka dugawu kɛ jamana ye a bɛ duwawu la n'o tɛ an bɛɛ bolo la dɛ a bɛ duwawu la alimami ba ko don dɔ la ne ni alimami ba ye ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in kɔnɔ a ko yalima ne bɛ tubabu dulɔ dɔn wa ne ko a ye n ko n t'o dɔn a ko tubabu dulɔ ɲuman ye jini de ye jin i tɛ jini dɔn wa ayi a ko tubabu dulɔ a ɲuman ye jini de ye a ko jini buteli saba b'a bolo a bɛna taa di maa saba ma ne ko alimami ba wala awɔ a ko yɔrɔ sirikukɛ a bɛ taa buteli kelen d'a ma ne ko subahanallahi n ko munna o silamɛtɔ a ko daba a ko fɛn dɔ b'a bolo n'a sɔnn'a ma Mali tilali sɔgɔmada kelen n'a sɔnna k'a kɛ Mali bɛ tila sɔgɔmada kelen an bɛ tila jugu la an bɛ tila jugu la o tuma o yalima o bɛ se ka to a bolo a ka to Mali kɔnɔ Mali ka to nin na o tuma a bɛ taa jiri buteli d'a ma n ko n y'o mɛn n ko maa filanan ye joli a ko Seyidu Usumani Madani Serifa Haidara ne ko so bolo belebele bon i ye ɲamakalaw ka kuma ye wa maa minnu bɛ dɔnni kɛ u b'i fundeni wuli u b'i fari kasi wuli ni kuma bamanan fɔ i fundeni bɛ wuli nka a bɛ taa laban min na o de ye a tigi bɛ min dɔn a ka ɲumanya ye min ye a bɛ se min na n'u sɔnna bɛɛ nin bɛ kɛ alimami ba ye nin fɔ ne arajoso kelen na yan a kɛsɛ de bɛ mɔgɔw bolo ka yaala a ka ca san dan ye an ye nin baro kɛ wallahi
Jodi Selu ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Umaru Angoyiba Baru kolondigi ko Jodi Selu k'a dɔn gɛlɛya n'a mɛnna ka mɛn i bɛ teriw sɔrɔ teri min b'a la n'a donna maa tɔw nɔfɛ ka sɔrɔ i teri don i bɛ fana k'o fana dɔn min ye Macky Sall ye Mali teri don Jodi Selu awɔ sɛbɛnnikɛla ko ten a ko k'a sɛbɛndiya k'a dalu bɔ k'a bin Macky Sall Sénégalikaw ka masakɛ Jodi Selu k'a dɔn a kɔni donna a CEDEAO ka nin gɛlɛya in na i k'a dɔn ayiwa min dara ka Mali sɛgɛrɛ Jodi Selu nka a bɛ don min na ko bi Macky Sall yɛrɛ nimisalen don ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ala kama ko tɛ o Jodi Selu a ko min ye CEDEAO ka ciden Goodluck Jonathan bi a kan ka sɔrɔ Bamakɔ Jodi Selu kabini n'a fɔra ko o bina a ye Goodluck Jonathan wele ka kangari caman d'a ye i taatɔ filɛ Mali kɔnɔ i taakun de ye ka taa kuma Mali faamaw fɛ i taakun de ye ka taa Mali faamaw lamɛn i k'a dɔn ka hakili ɲuman da k'u sɛgɛrɛ min bɛ se k'a to bɛn ni keleya ani gɛlɛya in bɛ duga ka bɔ Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ kangari kelen kɔni da ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ni Mali faamaw a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ a y'i t'o la Assimi Goïta a y'o wele sɔgɔmada joona in na alors dɔgɔ comment vas-tu ça va ça tient i ka café min na bon sɔrɔtigɛ nisɔn man di Assimi nisɔn man di Assimi a b'a cogo a ye min fɔ Macky Sall y'o dɔn de affirmatif olu tɛ politique la ayi surasi kuma a ko fɔ de affirmative bon ça c'est très bien dɔgɔ n bɛ min ɲini fɛ i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n yɛrɛ ni degunnen don n dɔrɔlen don dɔgɔ i k'a dɔn i ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ CEDEAO ka ciden i jija a ka bɛn ko la kana sɔn abada a ka bɔ Mali kɔnɔ ka sɔrɔ a ma bɛn ko dɔ kan wa i ka da la i ka dɛŋaniya sɔrɔ Sénégal bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɔ ne yɛrɛ Macky Sall n b'i fɛ bi n b'i fɛ sini kana kɔrɔlenw jate kuma minnu fɔra ka kɔrɔ ka n'olu jate sabula n b'a f'i ye gɛlɛya min bɛ Mali kan a gɛlɛya kelen bɛ ne yɛrɛ ka Sénégal n yɛrɛ ka dugu tɔɔrɔlen don ɲaninen don gɛlɛya min bɛ Mali kan a b'i n'a fɔ CEDEAO ka gɛlɛya u y'a siri Sénégal den na o tuma n b'a ɲini fɛ i k'a kɛ Ala kama i k'a kɛ Ala yɛrɛ de kama i k'i jija i ni CEDEAO mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu Ala tɛ sɔnna Jodi Selu hali ka da nin kuma in ma an wasara CEDEAO Macky Sall yɛrɛ de ye nin fɔ wa n y'a mɛn koyi n y'a mɛn dɛ Assimi ye cɛ koyi wa nin bɛɛ la a tɛ yɛlɛ a tɛ kuma gɛlɛman fɔ a tɛ perturber a tɛ kuma gɛlɛman fɔ a tɛ kuma tiɲɛni fɔ wa a t'a fɔ ayi a t'a fɔ awɔ a b'a fɔ de affirmatif négatif ne ko nin jɛ in fana sɔrɔsikɛ Jodi Selu CEDEAO kun ye ko in dabɔ min kama ani tubabuw janfandi kolo gɛlɛnw Jodi Selu a ma ɲɛ sabula n'u ye nin gɛlɛya in da ka Mali sɛgɛrɛ jamanadenw bɛna muruti Jodi Selu k'a dɔn olu bɛna fɔ an tɔɔrɔla an sɛgɛnna min ye CEDEAO ka nin ko in ye Assimi Goïta n'a nɔnaw aw yɛrɛ de nɔ ye nin ye a ka dabali a t'a ka bɔ yen Jodi Selu u y'a ye u b'a ka gɛlɛya dɔ fara a ka don o don Maliden bɛ kɛ ayiwa transition fɛ don o don ka taa fɛ f'u bɛ ɲini k'u ni yɛrɛ di Jodi Selu kabini o kɔni kɛra mun bɛ yen Jibi funteni banna kabini o kɔni kɛra Jodi Selu k'a dɔn CEDEAO da k'a fɔ u ka nin gɛlɛya nin gɛlɛya in ma fɛn ɲɛ Jodi Selu sɛbɛnnikɛla a ko i k'a dɔn malidenw kɛra cɛ kelendenw ye nin gɛlɛya in kɔnɔ sabula u ni transition nana ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ u ni transition nana fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ maliden kelen bɛ k'a ni di Assimi Goïta min ye transition ɲɛmɔgɔw ye u ni mana to yɔrɔ yɔrɔ malidenw fɔlɔ de bɛ t'u ni fili Jodi Selu k'a dɔn transition bɛ tɛngu cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min d'a la ni k'a bɔ ayiwa soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula daba tungara bɔɲɛ laban ye boli ye kana siga ni don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon fasiriba n'o ye Mohamed Touré ye Mohamed Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Mohamed Touré ko a ka di n'a ti dabila diɲɛ nege tɛna bɔ fɛn min ye Emmanuel Macron ani fɛn min ye OTAN jamanaw u ka kuma laselaw an'u ka dajuguni minnu b'an ka jamana kɔnɔ o ye RFI ni France 24 ye fɛn min ye colonel Assimi Goïta ye a ye sɛbɛn ci gouvernement ma RFI ni France 24 a y'u datugu kunungo surfɛ wulikajɔ ani cɛsiri daminɛna kunungo midi bɛ se waati min na u taara u bolo RFI ni France 24 fili juru la n'u ko goyi u y'a tigɛ a so ma bin kɔni o tigɛra la hawla wala quwwata illa billah lazim payi
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kangari kun delila ka da diɲɛ seleke naani journaliste ninnu ye sabula fɛn min ye jamanakuntigi ye a kun y'a fɔ gouvernement ye a ye kuma kunnafonidila ninnu fɛ n'o ye dunan kunnafonidilaw ye nkalonjugu ani janfajugu cayalen bɛ ka ɲɛsin Mali ma olu kunnafonidilaw u dajugu de b'a fɔ u bi nkalon de tigɛ wa u donnen bɛ min yɛrɛ la o de ye ka na Mali la k'u yɛrɛ kɛ reportage kɛla ye ka taa maa dɔw sara olu ka nkalon tigɛ ka témoignage kɛ k'a fɔ armée bin'u kan k'a sɔrɔ a bɛɛ nkalon Allah ye nin ye n ko wari b'u kun sakosi kɔnɔ ni sogo tobira k'a di jugu ma a t'a fa sɛbɛnnikɛla ko wari mugu dasilen b'u kun a bɛɛ ye héros ye i k'a fɔ n bɛ nkalon da Mali armée la wala n bɛ témoigner k'a fɔ n ka maa fara yan fɛ sɔrɔsiw de y'a fa 5 millions millions u b'o fili kan u bɛ kumakan ta sɛbɛnnikɛla k'u y'o damanda de kɛ nin fanda jamana in na ka jamana janfa ko nana ko kalama kangarida kɛr'u ye minisiri min n'a bɛ kunnafoni di ko kunna a kun delila k'u wele ka kangarida k'u ye u kan ka bɔ siraw ni tɛmɛsira minnu fɛ u m'a mɛn sɛbɛnnikɛla ko kangarida wɛrɛ kɛr'u ye k'a fɔ n'u ye kunnafoni mɛn kunnafoni min n'a ka gɛlɛn sanni u k'a cari u ka Mali ɲininka Mali bɛ se ka hakilina d'u ma cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko sariya o de b'an ka jamana kɔnɔ sabula loi minnu bɛ kunnafoni di ko fɔ an ka jamana kɔnɔ o b'o de fɔ u ko min ma k'a recouper sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye nin kunnafoni dilaw ye u banna o ma sabula Faransi kɛlen bɛ k'u bila baara min na o ye Mali yɛrɛ bɛ se ka coro cogo min na ni ka jigin dingɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nana kɛ sababu ye wulikajɔ ani hakilina minnu b'u la u nana ka n'o waleyali daminɛ don o don RFI a b'a fɔ ni maaw fagara yan fɛ n'a ma fɔ fulaw fara a b'a fɔ dɔgɔnɔw fara walima a b'a fɔ yan fɛ Mali ye Mauritaniens fa yan fɛ Mali armée nɔdo waati min ni Mali armée bɛ ka se sɔrɔ jugu kan sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye faamaw ye o ye kangari da RFI ni France 24 ye u ma kangari da kan mɛn a wolola min na fɛn min ye marikalo tile 16 arabado communiqué dɔ kɛra sufɛ o y'a sɔrɔ maaw dara k'a fɔ fɛn min ye RFI ni France 24 ye u suspana u datuguli baara a bɛ ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ o dugusɛjɛ kunun ko n'o bɛnna alamisa ma marikalo tile 17 maaw kɔni y'u ɲɛ da RFI la bɛɛ taara RFI capter midi bɛ se waati min na RFI a ka midi b'a fɔ yɔrɔ min tin o y'a sɔrɔ Asimi ka cidenw u gulonnen bɛ fili juru la a tin k'u bɛ journal kɛ a n'u ka gafo go bɛɛ yara dugu ma FI fɛ fo k'an dɛni bi dugu ma ne ko u bɛ nin tigɛ cogo di n k'u filɛ centre militaire la i kɔrɔ hali anw ka arajosow arajo Maliw ni fɛnw bɛ yɔrɔ min n'u ko b'a fɔ datugu a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten nka e sen t'o la dɛ e ka manja o sen t'o la dɛ manja filɛ nin ye Bugusoni kɔnɔ yan u bɛ taa yen de ka taa ta u bɛ k'an dɛni yɛrɛ de bɔ k'o fili arajo minnu bɛ kɛ ten o ye arajo Bawule arajo Star FM RFI VOA ninnu olu arajoba ninnu minnu bɛ centre militaire la ye olu de bɛ datugu ten n'o tɛ e t'a la o tuma Bawule bɛ Jɛgafɔ ɲɛ i b'o tɔgɔ fɔ yɛrɛ fɔ Jɛgafɔ yɛrɛ bɛ satellite de kan Jɛgafɔ est sur satellite olu t'a la n'olu bɛ datugu i bɛ taa diffuseur de fɛ yen maa wɛrɛ de b'olu diffuser sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye diffuseur ye olu yɛrɛ kamana ganna fɛn min ye SMTD o directeur Cheikh Oumar Traoré o ye denmisɛn ɲɛgɛnɛ lettre di o ma k'a fɔ a ye RFI datugu ale ka nin ye wulikajɔ daminɛ tubabukan ni loi a bɛ ka loi lajɛ waati min na e y'a sɔrɔ Asimi ka cɛdenw labɛnnen don ko ye midi se a n'u k'a tufa k'a bi dugu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye RFI ye a bɛ kuma fréquence min kan 98.5 fiɲɛ bilala ye fɛn min ye France 24 ye décodeur kan fiɲɛ fu de bɛ yen fɛn min ye dibi ye o bɔra a tɔ tolen bɛ fɛn min ye satellite misɛnninw ye TNT sati ani sira wɛrɛw bɛ yen u b'a fɔ min ma arabu sati nin bɛɛ lajɛlen de bi datugu internet sira fɛ RFI ka site fɛn o fɛn bɛ yen a n'u ka page Facebook a bɛɛ de bi datugu jusqu'à nouvel ordre. Jɔn Tedu n ye ayiwa tubabu faama makɔrɔ musokɔrɔba cɛ n y'a ka kuma dɔ mɛn sɔgɔmada in na ko u y'a ɲininka ko ayiwa RFI ni France 24 datugura Mali kɔnɔ a ko k'a bɛna weleli kɛ ne yɛrɛ kamana ma gansa k'a bɛ jɔn wele Akufo wa Akufo Nana Akufo Gana wa k'a bɛ Gana président wele CEDEAO président u ka dɔ fara o tuma kabini ye t'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO bɛ maa bolo de k'u ka dɔ fara sanction kan n yɛrɛ ɲɛ ni dulo o tuma CEDEAO président kɔni kɛra Babugu ni ale bolo Babugu jama Namugula Sogo tɛ de u t'u sago yala o n yɛrɛ tulo koyi
sɛbɛnnikɛla ko i ye min fɔ o don nin ko in kɛ a digilen bɛ Faransiskaw la kojugu Mali kɔni u y'a jalaki ko loi tɛ Mali la sabula n'i ye Mali ta k'a lajɛ fanga min bɛ o sigira coup d'état fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye u bɛ ka diɲɛ seleke naani sariya o jo sariyaw sɔsɔ u labannen filɛ nin ye ka an ka kumakɛsow bɛɛ lajɛlen datugu sɛbɛnnikɛla n'o ye Mahamani Ture a ko Makɔrɔ ye kuma min fɔ nin ɲɔgɔn na nkalon kuma tɛ olu ma Russie ka telesow bɛɛ tigɛ yan Ukraine kɛlɛ la wa a kɛra olu minnu ko démocratie b'u fɛ yen liberté d'expression bɛ yen Russie ka teleso 30 ni kɔ Europe jamana ko u y'a bɛɛ tigɛ kile kelen voilà anw ma dɔwɛrɛ tigɛ fila kɔ awɔ aw sumayanaw kɔma bugurudi kɔn wa n'importe quoi k'a fɔ bugurudi kɔn n'importe quoi naam sɛbɛnnikɛla ko a ko in faamu ɲana CEDEAO jamana kuntigiw n'u kɛlen bɛ namugula sogo ye fɛn min ye Makɔrɔ ye ale de b'a décider k'a to Élysée la ye k'a fɔ fɛn min ye Mali ye nin bi d'a kan nin bi d'a kan bɛna CEDEAO jamana kuntigiw wele ni Sako ye min ye n b'o f'u ye o k'o d'a kan Assimi Goïta ko ale fɛnɛ labɛnnen don ni CEDEAO ye bere kelen da ale kun ale fɛnɛ bi bere fila da Faransi kun nin tɛ RFI ni France ka datugulen wa a ko a tɔ bɛ yen a caman de bɛ yen Totalu bi yan Shellu bi yan a ka ca hali télésow dɔw bɛ yen décodeur dɔw bɛ yen a caman ye Faransi de ta ye même canal voilà canal plus yɛrɛ ka datugu yɛrɛ de k'a bɔ yen tout bɛɛ non Faransi ta tɛ de a wari bɛ ti sara Faransi de a bɛɛ bɛ datugu naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye malidenw ye an ja minna sa sabula ni maafanfɛn bɛ n'i bara kɔrɔ i ja bɛ gɛlɛya Makɔrɔ ye bagabagalikan minnu fɔ fɛn min ye BFM TV la k'a fɔ fɛn min ye Mali ye a bɛna sa siri an kunkolo la sɛbɛnnikɛla ko n'a a satɔ tɛ anw dolilen don a mɛnna anw dolilen don a mɛnna kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Jibi Jɛka PIP k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Jɛka PIP k'a ka feerefɛnw lakodɔn Daba Tunkara naam bala cogo bɛ di Joti Jedu ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point Tomini Joti Jedu sɛbɛnnikɛla ko an ka taa pharmacie populaire du Mali la min y'a ɲɛmaa ye Mahamadou Sisoko Joti Jedu k'a dɔn min ma deli ka kɛ pharmacie populaire la i k'a dɔn Sisokolokɛ ale de filɛ k'o kɛ pharmacie populaire k'a ta k'a yanga Jɔn Sudi k'a dɔn ɲɛdimi fura dɔw kɔdimi fura tɛ min ye u ka session ordinaire a 89 senfɛ bɔ kɛra kalama pharmacie populaire du Mali a ye wulikajɔ min kɛ Jɔn Sudi maa kana kaba fɛnba fofo nɔ na min y'a fofo o ɲini k'o dɔn min ye docteur Mahamadou Sisoko Jɔn Sudi k'a dɔn ayiwa min ye a ka conseiller technique ye Seku Umaru Dambɛlɛ ka taa se ministère de la santé olu ka cidenw ma ani maa wɛrɛw Jɔn Sudi k'a dɔn u ye bilan bɔ k'a da tayi bɛɛ lajɛlen filɛ fɛ fo ka mura bila u la pharmacie populaire du Mali i jɔ dɛ min tun bɛ Gabriel Touré la directeur la Mamadou Sisoko suruma in tɛ yan je ne sais pas ne t'a yele yɛrɛ dɔn ale de don d'accord Joti Jedu Mali gouvernement n'u kan ka maa tan n'u ka maa yanga Jɔn Sudi k'a dɔn ayiwa min ye jamana kadiriba ye Mamadou Sisoko b'o la dɛrɛ Jɔn Sudi k'a dɔn n'a fɔra pharmacie a fɔra makama ani fura donni jamana kɔnɔ fura kana dɛsɛ Jɔn Sudi mago bɛ se fɛn minnu ma olu koroni yɔrɔnin kelen a ko n'i ye baara ta k'a lajɛ san 2021 pharmacie populaire du Mali PPM Jɔn Sudi u ye wulikajɔ min kɛ sɔrɔnin jɛ yɛrɛ la ani fura nata la Jɔn Sudi k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ a fanga ka bon kosɛbɛ kɛmɛ o kɛmɛ i b'a ye k'a fɔ 96 ni tomi 3 o bɛɛ lajɛlen ɲɛn'u bolo Jɔn Sudi o b'a jira k'a fɔ min ye fura sɔrɔli joona mɔgɔ bɛ se fura minnu ma olu sɔrɔli Jɔn Sudi k'a dɔn o de ɲɛnabɔra o de ka di mɔɔw ye fo k'a fɔ k'a to ten jamana furanda Jɔn Sudi k'a dɔn o tɛ jamana ye jamana min b'a la ni fura sɔrɔ ka go o tɛ jamana ye a ko fura kolo gɛlɛn minnu bɛ yen i n'a fɔ jaliji Jɔn Sudi k'a dɔn kɛmɛ sarada a kɛmɛ dafalen bɛɛ lajɛlen bi jamana kɔnɔ i k'a dɔn a tɛ dɛsɛ Jɔn Sudi k'a dɔn k'i bɔ a la a ko fura minnu bɛ yen n'o ye cancer furaw ye kɛmɛ o kɛmɛ a kɛmɛ dafalen bɛ yen a tɛ dɛsɛ Jɔn Sudi ka taa se fura wɛrɛw ma i n'a fɔ awa fura minnu bɛ kɛ pali furaw ye o n'a nɔna bɛɛ kɛmɛ o kɛmɛ a kɛmɛ dafalen bɛɛ a tɛ dɛsɛ Jɔn Sudi a ko k'i bɔ a la san 2021 dɔgɔtɔrɔ Mahamadu Sisoko Jɔn Sudi k'a dɔn awa warinin jɛ la ani nafolo sɔrɔta la miliyari 27 a n'a kun
ganfɛ jɔnni sodi b'a ye k'a fɔ sɔrɔ min kɛra o kɔfɛ min ye miliyari 18 a n'a kun ganfɛ jɔnni sodi k'a dɔn san 2022 maa b'a fɔ an ka tɛmɛ ka taa sabula miliyari 14 o de kɛra sɔrɔ fɛn ye ka fara kɔrɔlen kan sɛbɛnnikɛla ko pharmacie populaire du Mali jɔnni sodi a fɔ fura nani a fɔ fura makama fura sɔrɔli teliya jɔnni sodi i k'a dɔn 100 o 100 134 a fɔ k'o de ɲɛna o kɔrɔ de se kun kelen don ka fɛn min kɔnɔ tɛmɛ koro ka a mɛnna o k'i bɔ yen jɔnni sodi k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisoko a nana jateminɛ wɛrɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ jɔnni sodi k'a dɔn a bɔ ko so minnu ma préfabriqué minnu bɛ fura mara jɔnni sodi olu dilanni a n'o jɔli jamana yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ka jan Sikaso Segu Gawo Tumutu o n'a ɲɔgɔnnaw o baara bɛɛ lajɛlen fana kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi jɔnni sodi k'a dɔn maa minnu kɔni kun bɛ kɛnɛ kan nisɔndiya fɛ jɔnni sodi k'a dɔn u ye tanuni daminɛ dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisoko n'a ɲɔgɔnna ka ca jamana in kɔnɔ an bɛ min ni min na gɛlɛya la walima cadre ka kolankolon na jɔnni sodi b'a sɔrɔ an bɔra a kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la n b'a dɔn depuis Gabriel Touré c'est le même voilà ale de ye Gabriel fait hôpital Point G ale de y'a wuli k'a jɔ kɛlɛw don min u y'a janfa k'a bin a taara appel à candidature u y'ale de janfa k'a bin a donni bi cɛ hôpital du Point G binna a ma wuli fɔlɔ Allah docteur Mamadi Sisoko u k'o fana d'a ma a k'o fara n y'a dɔn ma se kan jɛlila a ka to ni farama i bolo don ne bɛ n tɛgɛ don naam ni bɔn ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolew k'u da kɛnɛ kan masasi nin y'a ka sɛbɛn ye masasi ko ni dɔ bɛ k'a kɛ ka ɲɛ dɔ bɛ k'a kɛ k'a tiɲɛ a ko an ka taa chambre de mini na chambre malien de mini a ɲɛma n'o ye Ablaye Puna ye yala chambre de mini yala fa tiɲɛ wa Ablaye Puna ale de yɛrɛ de ka société privée don maa b'i yɛrɛ la ɲininka sɛbɛnnikɛla ko sanda jɔyɔrɔ kelen sanda maa kelen i b'a fɔ ko fɛn min ye maa wɛrɛ ye o ti jamana kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ wulikajɔ ani kɛko ɲuman don maa b'a fɔ tabarikala a ka tɛmɛ n'a ye on ne change pas une équipe qui gagne la sanda yuruku dungo juguya ani jamana janbali baarakɛlaw sigiliw sendɛgɛ la Ablaye Puna a b'o de la chambre de mine na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali faama kuraw ye n'u ko Mali kura ka kɛ a ti sabati fɔ kɛwale kɔrɔw ani daana juguya minnu ye jamana jigi dingɛ kɔnɔ u ka siri o danna sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye chambre de mine ye yen kɛlen bɛ batɛmɛsira ye sabula fɛn min ye Mali sanubɔko ye n'i ye Mali ta k'a lajɛ an jɔyɔrɔ de ka bon sanubɔko la farafinna n'a y'i ja a fɔ an ye fɔlɔ ye wala an ye filanan ye sɛbɛnnikɛla ko sanubɔ cakɛda minnu bi sigi ani baara minnu bi kɛ a bɛɛ lajɛlen ka jamana dɛmɛ baara la walasa ka sabati o ye chambre de mini ka baara ye o de kama sango sa sefa wari miliyari 350 o de bi tɛmɛ nin cakɛda in na n'o ye conseil malien des miniers sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min y'a ɲɛma ye chambre des mines du Mali a ɲɛma n'o ye Ablaye Puna ye ale de kɛlen bɛ k'i biri nin wari ninnu kunna dungo juguya ani nafolo minɛko juguya a bɛɛ lajɛlen burujalen bɛ y'an ko maa minnu bɛ yen n'olu bi sanu bɔ minnu b'a b'u bolo la société fitinin bɛ minnu bolo minnu da bɛ sanu feere ni sanu baara la nin bɛɛ lajɛlen maa caman bɛ minnu ye gɛlɛya sɔrɔ dɔw sigir'u sendɛgɛ ka dɔw yɛrɛ taara kaso la fɛn min ye Ablaye Puna ye ala n'a ka baara kɛko juguya a sigilen bɛ a tɛ ka kala don a ɲɛ na ka bɛn ni nin ji ye sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya ye sanu baarakɛla minnu sɔrɔ nafolo in bilalen bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ nafolo ka taa k'u bɔ bolo la sɛbɛnnikɛla ko nka camanba de bɛ yen minnu ye gɛlɛya sɔrɔ a dɔw yɛrɛ labanna ka boli ka jamana bila nafolo ma ye Ablaye Puna nafolo dungo juguya ani nafolo burujako juguya a b'o de la a bɛna ta wari in d'a ta ye sabula fɛn min ye sanubɔ cakɛdaw an'u kɛrɛfɛ baarakɛlaw olu bi nafolo dɔ de fara ɲɔgɔn kan jamana yɛrɛ de y'o yamaruya di k'a fɔ wari in kana d'ale ma a yɛrɛ ka jɛkulu sigi jɛkulu min n'ale bi baara in kɛ jamana nɔna u ko de ma délégation de pouvoir sɛbɛnnikɛla ko ministère des mines o de bi nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka min bɛ se k'a to ko ka kɛ jɛlen ɲɛna baara kana bala aw yɛrɛ de b'aw yɛrɛ sago dɔn o ka bɔ wari in na a ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu in de sigira an bɛ don minɛ ko bi loi min dara n'a ye jɛkulu in sigi fɛn min ye jamana faamaw ye u bi ɲini ko ka nimisa loi in dali la sabula loi numéro 004 006 min dara janvier kalo tile 14 san 2004 ale de nana ka na ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ nka an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye nafolo dungo juguya ye mission langolo mobili dongo don a bi mobili baw sa wa fɛn min ye denmisɛnninw ye n'u ye mobili kura bɔ voiture de sport VT kɔni tɛ o voiture de sport minnu bi se miliyɔn kɛmɛ fila ma wura 12 ka mobili dagɛlɛ ninnu ɲɔgɔnnaw kamalenbaya kɛla ninnu a b'o de fɛ o tɛ diyagoya ye Puna a bɔra Moti ka na y'a fɔ a b'a la foyi ma ɲɛ Motika de don dabali fɔ fɔ tigɛra a bolo yan ani Sisolo ye classe kɛ ɲɔgɔn fɛ
motika ani sisolo de lɔgɔli kɛ motika n b'a dɔn i ko ndɛgɛti n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen sofara ka don motika den do a bɛ to ka yɛlɛko kuma dɔ fɔ n ye k'olu motikaw ko ja de ka d'olu ye awɔ ko dɔ bɛ to k'a fɔ ko bɛɛ taale arijinɛ na ko motikaw nana kana sɔrɔ bɛɛ donna arijinɛ na k'u ko arijinɛ gardien ma ko ko yan sumalen don kojugu dɛ ko jatiya ambiance tiya k'anw bɛ bɔ ka taa yen fɛ ko yan fan fɛ mankan bɛ yen fɛ ko ye mun ye ko yen ne ye jahanama ye koyi a ko bɔ k'an bɛ taa ko da bɛ tugu 17 heures dɛ ni 17 heures y'a sɔrɔ o ma na an bɛ arijinɛ datugu aw ɲɛ k'u ko awɔ k'an bɛna ka kɔn 17 heures ɲɛ k'u bɛ segin waati min na da tugura 22 heures de bɛ yen subhanallahi Josi Jedu nin ko in bɛ dilan don min a dilanna Nze kan n b'a kalama ne m'a f'i ye Josi Jedu kɔnɔ min bɛ cɛmancɛ la da de t'a fɛ a ye fɛn caman ye dɛ Ablaye Panua Ablaye Pona ka kɛ nin yɔrɔ in ɲɛmaa ye cɛ kelen min y'a kɛlɛ kɛ k'a nafolo bɛ y'a dɔn Babu Yara Babu kelen n ko n bɛ fɛn de f'i ye n bɛ min ɲɛdɔn a don i y'a ɲininkaro a don Babu ye n wele daba i k'a dɔn chambre mini baara bɛna kɛ n b'a fɛ i ka fara n kan ne ka candidat ye maa dɔ ye k'o dɛmɛ n ko jɔnni ko Ablaye Pona n ko Babu Yara i ta in ma fɔ n ye joona ne bɛ Amadu Jige fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunbɛn wɛrɛ la n'o tɛ nin kelen ne bɛ taa Jige fa fɛ a ko kuma zɔn na i ye hɔrɔn ye i tɛ maa janfa n'i k'i bɛ min na i b'o la n'i k'i tɛ min na yɛrɛ i t'o la n ko nka Babu bɛ kuma kelen f'i ye n'i ye nin fulakɛ in sigi i bɛ nimisa dɛ si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ a tɛ Babu yɔrɔ dɔ bi wallahi Babu naam a tɛ Babu dɔ kuma t'a di ayi a t'a yɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛla ko Ablaye Pona o dɔrɔn tɛ don o don fɛn min ye billet d'avion ye Wusanbayi a bɛ billet d'avion de kɛ a n'a ordre de mission maa dɔw bɛ d'a kan ka taa a bɛ taa ja kɛ jamana dumanbaw la ka segin Karimu ta ɲɔgɔn na n'a ni Sizolo ye ɲɔgɔn ye Sizolo bɛ to ka filakan dɔ de fɔ a ye a na Susana Pona a na Susana ne ko kɔrɔ ye jumɛn ye Sizolo bɛ yɛlɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Ablaye Pona ye ko wɛrɛ caman bɛ yen a diyaɲɛ kow ani dungɔ a n'a ka société privée sobaw jɔ yɔrɔw la dugukolobaw sa ka nafolo ŋanamu sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Babu Jara ye chambre des mines o ye nafa min ɲɛ a ye jamana kɔnɔ nin dɔrɔn dogo ye Wusanbayi ni yɛrɛsago kɛ o waati kelen Mali cakɛda caman bɛ minnu bi sanu bɔ caman dɛsɛlen bɛ k'u sigi u sen tigɛ kangami don o don gɛlɛya Ablaye Pona kɔni a dɛsɛlen bɛ ni ka bɔ yen kalafili min n'a kan k'o labɛn sɛbɛnnikɛla ko a bɛ kolokala de la a dɛsɛlen bɛ ka kalafili yɛrɛ labɛn fo ko bɛ ɲini ka kɛ mankan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kulekan bɔlen bɛ minisiri la Lamini Seydou Traoré Seydou Lamini Traoré ale ye maa min ye n'o ye maa kologɛlɛn ye Lamini Seydou Traoré ale ye tiɲɛtigi ye yala fɛn min ye Ablaye Pona ye chambre des mines du Mali président a bɛ ka min kɛ a t'a kalama wa n'a t'a kalama a fɔlen filɛ nin ye a ye jamanadenw diminen don jango sanubɔlaw diminen don a ka fɛɛrɛ kɛ joona min bɛ se k'a to kalafili in ka labɛn Ablaye Pona k'a ka kɔsɔw ni kasaw cɛ ka bɔ yen maa kura ka na maa kelen fa tɛ Ala ye kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolew k'u da kɛnɛ kan Josi Jedu n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Josi Jedu k'a dɔn to sira tɔ ka gan min ye sarangosi saran ye Madame Sɛnpara Daba Bugɔ Sara Nfa Bugɔ Sara Seydou Bugɔ Sara sarangosi sara Seydou Bugɔ Sara ka bɔ min a ma deli ka ne bugɔ ban dɛ saran ye saran de ye dɛ Ba Muganzara Josi Jedu n'a ma ɲɔgɔn ye ba sarangosi sara Josi Jedu k'a dɔn a bamuso kelen to a caman a bi kɛlɛ kɛ nka a ti don kɛlɛ la abada Josi Jedu k'a dɔn kɛlɛ min n'a jo t'a la a ko dugukolo mankan min n'a bi Jelibugu la commune 1 kɔnɔ saran ye wuli ka jɔ kɛ kabini bi la ko tɛ nka ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn na Josi Jedu k'a dɔn fana ɲɔgɔn na ŋana tɛ yen sabula o ka dugukolo ko kɛlɛ ani dugukolo mankan saa kalo tan ni fila o b'o de la Zumana taara n'u k'a ma ko Sanzu i k'a dɔn kɛnɛ karaba ale kɔni mana kɛnɛ o kɛnɛ ye a ko y'a ta ye Josi Jedu k'a dɔn n'a da joli ma ta a tɛ yen don ye mami n'u bi taa ka segin la nin dugukolo in nɔfɛ Sanzu haraba a sina ka taa sangajo fila jɔ ɲɔgɔn sanfɛ Josi Jedu k'a dɔn ayiwa i k'a dɔn haraba sɛbɛnnikɛla ko o ma k'a juguman ye koyi mami saratugu nana ayiwa sɛgɛsɛgɛli ni jaabiw bɔ k'a ye Josi Jedu k'a dɔn u ye experts ni géomètres bila ka taa yɔrɔ in lajɛ Josi Jedu k'a dɔn k'a kɔrɔbɔ sɛbɛnfuraw ni ayiwa machines k'a da yɔrɔ la Sanzu ka titre foncier Josi Jedu k'a dɔn n'u da yɔrɔ in kan k'a lajɛ Zu bɛ titre foncier min ko fɔ yalima yan don wa Josi Jedu k'a dɔn ayiwa machine banna machine ko yan tɛ ani yan jɛ ka ca kilomètre tan ye o ye basabugu de ye
ala a ka taa nga fugala ye sarangoti sara o ka dugukolo numéro 4 B John Sudu nanu da machine na ka machine da yɔrɔ la machine sina ka kulete a ko bil hak yande 4 B yɔrɔ bɛɛ John Sudu ka dɔn u farala ka bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko i ka dɔn min kɔni ye wulikajɔw ni jateminɛw ye min ye gɛlɛya misɛnnin caman de bɛ ko in kɔrɔ John Sudu ka dɔn min nana dɔn sabula commune 1 a maire min ye Umaru Togo ye o laban nana gɛlɛyaba de sɔrɔ ko in yɛrɛ kɔnɔna na sabula jagokɛlaba fila ni ɲɔgɔn cɛ taa ka segin ni mi ka ko kɛcogo dɔn ni mi kumacogo dɔn i laban dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da sɛbɛnnikɛla ko a ko maire John Sudu k'a fɔ a ma ko kɛ wa a ye ko kɛ sabula wulikajɔ ni jateminɛw na ma min ni saran b'a ka sɛbɛn ko boliboli la i k'a dɔn awa dugukolo bɛ ɲɛnabɔ min na domaine olu ye maire lettre caman ayiwa nin lettre ɲinina anw fɛ k'an ka nin ko in kɛ min ye ayiwa madame Sɛnpara Sara Tarawele yalima Sara n'a ka kan wa a ko a n'a ka kan a bɛɛ lajɛlen jɛlen don Sara n'a ka kan John Sudu kuma min ale b'a fɔ Sara n'a ka kan ja san jour donn'a kan ka taa wariba d'a ma John Sudu k'a ka ayiwa n'i bi yɔrɔ jɔ min bɛ sɛbɛn ka d'i ma autorisation de construire a y'i tugu fana ko autorisation dilan i y'a dɔn kɔni maa kelen John Sudu Sara n'a ka kan i y'o lettre sɛbɛn i y'o lettre sɛbɛn san jour donni ka ni wari ye i ye autorisation sɛbɛn k'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ in jɔli ko yamaruya b'a bolo san jour ni yɔrɔ in jɔli ka kan i ye autorisation sɛbɛn ka tila k'a sɛbɛn a kan ko commune 1 ka maire yɛrɛ de ye autorisation di sɛbɛnnikɛla ko san jour kɔni i kɛ yɔrɔ in jɔli ka su t'a la tile t'a la haraba a b'a dɔn min b'a kɔfɛ o John Sudu kuma min saratigiw nana wuli ka jɔ bolo da i k'a dɔn a kamana nana a y'a ye k'a fɔ ko in laban o laban a daminɛtɔ monsieur le maire min ye Umaru ye Umaru laban nana min kɛ a ye lettre kɛ tuguni autorisation in k'o wuli ka bɔ yen a ye autorisation wuli autorisation wuli saa ju ko petu i ye wari min minɛ ne ka kɛ ne ka autorisation wuli wa i bɛ taa kaso la dɛ a ye san jour ka so ci a sina ka san jour y'a minɛ ten min ye ayiwa kasobo ye John Sudu k'a dɔn ayiwa san jour sina k'a ko bɛ kɛ u taara datugu Welesebugu kasobo la a bɛ maa caman de ɲɛna k'a fɔ ko Saran de ye ayiwa maire datugu k'a sɔrɔ Saran t'a kalama maire datugulen don wa k'a bɛ Welesebugu kaso la kasobonba min bɛ yen Omar Togo le maire de la commune oui mais n teri don awa ni bamanan de va le voir comme tu connais les techniques des prisons là tu peux passer où ko a bɛ fɔ Welesebugu awɔ an b'a to n'a nana John Sudu maa caman k'u ɲɛna ko Sara de kungo s'a ma Saran tɛ dɛ Saran m'a wele tribunal la a yɛrɛ bolo i k'a dɔn a yɛrɛ de bolo kɛra kala ye sabula san jour kɔni y'a dɔn k'a fɔ ale nin yɔrɔ bɛ ɲini ka dɔgɔya maa o maa y'a ka dɔrɔmɛ dun John Sudu k'a dɔn ayiwa i bɛ taa fɔɔnɔ kasomubo kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw kɔnɔ an bɛ donni minɛ ko bi tiɲɛ segira tiɲɛtigi ma min ye Sarangosi Saran ye i k'a dɔn san jour ka nin sangajo fila in John Sudu ni Ala ma jan kɛ u b'a ti ka bɔ yen bɔgɔ fo bɔgɔ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la an tɛ taa dɛgɛ min César mɔlen don dɛ a kalan kelen kalan an bɛ sɔrɔ ka dɛgɛ min bi ye juma ye juma ta waati selen don wa ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali Mali ka se Fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye wulikajɔ ni cɛsiri ba ɲumanya ani kɛwale ɲumanya muso kelen bɛ yen a tɔ bɛ muso bɛɛ lajɛlen ka bi a tɔ de ye Fatumata Batuli Seydou Niane c'est ma fille wallahi ayi k'a jamu de Niane n ko c'est ça je t'informe son nom c'est Fatoumata Niane dite Batuli Fatoumata Batuli Niane je t'informe Alhaji Hami Niang a denkɛ fɔlɔ ye joli ye Amani Niang don vieux Niang o dɔgɔnin ye joli ye e ko ne b'o dɔgɔnin dɔ de bon e t'olu dɔn o dɔgɔnin tɛ Tijani ye de pas dans l'ordre o dɔgɔnin ye Tijani ye n tɛ ordre d'i ma awɔ Tijani Niang bɛ yen Labali Niang bɛ yen Seguni Niang bɛ yen Seydou Nourou Niang bɛ yen i y'a mɛn Wara Niang bɛ yen Daba Tunkara Niang bɛ yen Amana Niang bɛ yen e bɛ jɔnni bɔ jɔnni na yan il y a un menturi là-dedans qui Daba Tunkara Niang merde ouais ça c'est le fils de Madou Tunkara il n'est pas le fils de El Hadji Hami wallahi Bahame Denye naam on dedu ayiwa sɛbɛnnikɛla ko ni muso bangana in muso in tɔgɔ ka di cogo min na a yɛrɛ yele dawula b'a la ten fɛn min y'a dusukun fana ye o ka ɲi ton cogoya la a tigɛ ka maga o ye magaya da ye sɛbɛnnikɛla ko a ye koba belebeleba 4 lamaga ko belebeleba 4 min n'o kɛra sababu ye fɛn min ye jamanadenw ye bɛɛ k'a dɔn ka fɔ Biliaki Fatumata Batuli Niang ɲumanya min bɛ fɔ a ma ladege tɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ bɔ a dusukun de la wa a y'a ta tiɲɛden ye a bɛ k'a wale kɛ
samanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wuli kajɔ belebeleba ye a y'o kɛ fɛn min ye dugu min bɛ n'o ye madibaya ye yenkaw jiko kun kɛlen bɛ ka olu sɛgɛ u bi musow tɔɔrɔlen bɛ dugudenw tɔɔrɔlen bɛ yarɔ baganw kɛrɛfɛ tɛ a ye o yɔrɔnin bɛɛ a bolo kalama a y'a ka telefɔni ta o yɔrɔnin bɛɛ ka masinitigiw wele n t'a fɛ aw ka sibi n'an ma satoba senni k'a di dugumaw ma ka ji yara fa bɛɛ fɛ ala b'a sara d'a ma walahi yarabi sɛbɛnnikɛla ko mubuma an b'i kɔ a ɲɛmaa de ye muso in ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen fɛn min ye nin sato belebeleba in ye système hydraulique villageois a y'o de caru dugu kɔnɔ a n'a bolofaraw fan bɛɛ lajɛlen fɛ yɛmaw kɔni u ma tɔto ɲɛji ani dubabu la maaw bi kuma o tila o kuma na waati min a ye wulikajɔ kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye falatɔw ye u fa tɛ u ba tɛ den minnu bɛ yen n'u somaw ban'u la k'u fili olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la u k'o ma Olferina Ɲaber Az sɛbɛnninkɔrɔ a y'i bolo kɔngɔ fa dumuni fɛn min ye kusi ye denfura ani nafolo la ka taa yɛrɛ olu ka peyi Allah Fatumata Batuli Ɲang sɛbɛnnikɛla ko o ɲɛmaw olu bi kulela waati min malo bɛ fa bɛɛ fɛ sukaro bɛ fa bɛɛ fɛ tulu bi fa bɛɛ fɛ nɔnɔmugu kɛrɛfɛ tɛ farini makɔrɔni ani dumuni fɛ denmisɛn mako bɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ olu bi kila o la waati min o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min y'a ka mobili olu tɛmɛna ɲɔgɔn kɔ gada u bi yɔrɔ min kɛ y'o dɔn wa falajɛ garibali la minnu déplacera ka bɔ an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ ani cɛmancɛ la ka na ni siyɔrɔ t'u bolo balo t'u bolo u taara balo k'olu fɛnɛ fɛ yen peyi Batuli Benson Massa Batuli i ye nin y'i mɔkɛ de la Sorti pas de gangunu ma nam sɛbɛnnikɛla ko malo tulu fɛn min ye ɲɔ ye ani dala gel hydroalcoolique fɛn min ye koliminɛnw ye sabu u bɛ yɔrɔ min ɲɛgɛnko ka gɛlɛn ka minɛn d'u ma min bɛ se ka t'u k'u yɛrɛ sanuya Fatumata Batuli Ɲang a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni y'u bolo da u kun u nisɔndiya kojugu ka kule daminɛ maaw ko Fatumata Batuli Ɲang sɛbɛnnikɛla ko maaw b'o la wagati min na a ye kabakoba kɛ sabula silamɛ den do nka k'a dɔn k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o yɔrɔnin bɛɛ a sina ka wulikajɔ kɛ de yɔrɔ dɔ bɛ yen o ye église catholique Saint-Pierre Claver o bɛ Kayi sabula ni fatuli kɛra o chrétiens bolo u ka su tali ko b'u kɔnɔ kan o yɔrɔnin bɛɛ a sina ka parking wele a ye taa corbillard kelen d'u ma joona Benson Massa sɛbɛnnikɛla ko Fatumata Batuli Ɲang a taara olu di olu ma fɛn min ye église catholique Saint-Pierre Claver min bɛ Kayi sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni u ma tɔto ɲɛji la sabula olu ti da la k'a fɔ alisilamɛden ani silamɛya bɛ muso in na kosɛbɛ cogo min o bɛ se ka hinɛ chrétiens na a y'a jira k'a fɔ an bɛɛ de ye kelen ye Mali ye nin bɛɛ de ye sabula fɛn min y'ale ka ɲumanya ye a ti maa bɔ maa na Benson Massa don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la Fatumata Batuli Ɲang jɔn si de don musangana manjable a manja Batuli Ɲang o ye dɔ ye Sarankoti Sara o ye dɔ ye Bamadu Simaga denmuso Gahu o ye dɔ ye Bamadu Simaga Segu m'o dɔn mi Bamadu dɔn a denmuso jɔnni Gahu awɔ non elle n'est pas connue maa t'ale ta kalama a ti ɲɔgɔn e t'ale dɔn ni ne m'ale dɔn réseaux sociaux kan ne de ye faama ye bi ne m'ale dɔn ale dɔnna fɔlɔ i bɛ réseaux sociaux ko kuma in b'i dali bi i b'a la n b'i hakili jigin dɛ n bɔra ne ka ca kalo kelen min ne ti connecté ayiwa ni maa min bɛ ne ka compte kan ni maa min bɛ ne ka compte kan Seydou Oumar Traoré t'a lajɛ n ka ca kalo kelen min ti sɛbɛnni kɛ ayiwa o jaga di la dɛ réseaux sociaux ne tun b'a nɔfɛ han Banu de Fatumata Numazana musokana dɔ filɛ Banu de Fatumata ale Bili Haki musokana dɔ filɛ a tɛ kuma saa kalo 12 ale de b'a cogo la Samara Couture Fatumata Numazana saa kalo 12 ale bɛ mun baara kɛ a tɛ changer n'i taara sisan i b'a sɔrɔ tailleur 200 ni kɔ dɔ b'a tigɛ dɔ b'a kala dɔ b'a sɔgɔ ne t'ale dɔn je la connais pas non pointure ti sɔrɔ ale ka bazin na c'est trop débordé wayi i pointure te donc kɔrɔ ale tɛ tailleur ŋana ye sabula ne sigilen filɛ sisan bazin bɛ ne kana a fɔ Fatumata Numazana ye ko ni tailleur ŋana don n b'a fɛ k'a dɔn je mesure 1m95 pour 150 kilos ça c'est débordé disproportionné ne y'a de bo 180 combien ne y'a de bo 195 kilos 1m95 pour 100 kilos là il faut maigrir mais j'ai maigri moi j'ai maigri comme ça ah bon à 126 130 kilos ah là c'est pas bon ne ka kɛ ɲɔgɔnna ye c'est pas facile
Jɔnsi Seydou mbala cogo bɛ di dama tuma ne bɛ n tɛgɛ don ni bɔri sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau hali fasiriba n'o ye Y Dunbiya ye nin y'a ka sɛbɛn ye Y Dunbiya ko a ko fɛn min ye kita an ka taa kitakaw fɛ yen man di kita kuru sabula fɛn min ye kita ye fɛn min ye nin polisikɛ in ye e ko i ka carte d'identité di an k'a lajɛ kari kɔnɔ fɛn min ye kari kɔnɔ den dɔ o sina ka pistolet bɔ ten n'a ko polisikɛ ma wolo ka yara ka bi fa de b'a la a ka jugu fa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali lakanabaliya ye don o don dɔ de bi fara kan sabula marifa o kɛra marabatigɛ ye dɔ bi bɛɛ bolo sɛbɛnnikɛla ko jango tiɲɛnikɛlaw u b'u mɔmuso ka ganforo la marifa a donna an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye jamana jugu n'a burujabaw ye u ye marifa ladon sɛbɛnnikɛla ko a ko de ye lakanabaliya ɲɔɲa polisiw fɛnɛ ani kanakɛlaw olu b'u ka wuli ka jɔ la kunungo a ko polisiw nana contrôle daminɛ sabula fɛn min ye pɔsu min ni polisiw kɛmɛ k'a sigi sira la maa minnu n'u sera yen attaque boyana Bamako ani Kita cɛ sira ninnu na polisiw kɔni ye dɔ fara Laraweli kan sɛbɛnnikɛla ko kunungo fɛn min ye mobili dɔ ye n'o ye kari ye ale nana fɛrɛ minɛ polisiw ka poste la fɛn min ye 20 heures ye o waati mobili a numéro compagnie Mande Transport BF 5122 MD sɛbɛnnikɛla ko o de don kelen polisikɛ cɛ fila jɔlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye tɔ kelen dɔ in ye ale bɛ fan dɔ in fɛ tɔ kelen dɔ in bɛ da dɔ in fɛ yarɔ kari da ye fila ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Laraweli u bɛ k'a daminɛ kelen u bi maaw ka papiyew minɛ k'u lajɛ u bi saguw f'u ye min ye fɛn min ye siganafɛn n'o t'u bolo u nana t'o la fɛn min ye kamalen dɔ ye polisikɛ nana surunyaw la su dimini na sɛbɛnnikɛla ko a sina k'a ka marifa bɔ ten ka polisikɛ kunkolo lajɛ n'a ko wow a ma dankɛ kɔni o b'o sɔrɔ yan allo jama yɛrɛla sɛbɛnnikɛla ko jama yɛrɛla sabula maa ti da la k'a fɔ fɛn min ye nin kamalen min sigilen bɛ bɛɛ hakili latigɛlen maa kɔni ma sɔn a la tile kelen ja marifa b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko a kɛ ka marifa wuli polisikɛ la a y'i cun de a y'i cun yɔrɔ min a ye sentɛgɛ ta ka don tu kɔnɔ u y'a gwɛ k'a gwɛ tugutigi a ma sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye polisikɛ ye u y'a ta o yɔrɔnin bɛɛ k'u bɛ lafitaa ni magwɛ ja a sara Allahu akbar polisikɛ in a tɔ de ye Cheikh Abou Keita contingent 2005 sɛbɛnnikɛla ko a bɛ o de la fɛn min kɔni ye a faba in kɔni ye ale kɔni u y'a ɲinini ka dɛsɛ la polisikɛ kɔni ale de kɔni kɛra fu ye nin cogoya in na contrôle gansan pièce bɔ k'a lajɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don journaliste Seydou i k'a dɔn awa kolokala k'a ka ca min ye kuma bana min ne a ka ca journaliste Seydou i k'a dɔn awa hakilina cayara yalima nin ko in dun ye mun ye ko bigini ani Palmer nin t'i ka mɔndu ye a bɛ fɔ de Palmer n'i bɛ fɛ ka tɛgɛ i b'a fɔ Pal Marshall i b'a fɔ Pal ou bien Bingi du buzz à la déception buzz ne ko mun do dɛ m'a ɲɛ dɔn e kan ka nin ɲɔgɔn ka tɛmɛ hali sɛbɛnni tɛ sɛbɛnni yɛrɛ sɛbɛnni to yen n k'a ɲɛ bɛ a ɲɛfɔ n ye dɛ Bingi ni Bagaga ale de kun furulen don Abusi Sorama Abusi ye n dɔgɔnin o ye nkɔnifɔla ye n b'o dɔn o ye n dɔgɔnin de furu in dabilara Abusi ye Maramba fana furu Maramba min b'a fɔ dugu wili Maamu dugu wili Maamu bon e bɛ fanu dɔn Bingini ka fanu bɛ yen Maramba ka fanu bɛ yen olu de nana fadenya wuli sisan k'a jɔ fan dɔ in ko n bɛ Maramba fɛ fan dɔ in ko an bɛ Bingini supporter u nana t'o la Bingini ni kamalenni dɔ ye ɲɔgɔn dɔn ko Palmer ale ye dɔnkilidala a tun bɛ arabu dɔnkilida kɛ a bɛna jɛ don ne nɔfɛ yan kamalenni don ale ni Bingi de fana filɛ ka diya ɲɔgɔn ye ka pour que ka Abusi remplacer sisan Palmer de bilar'o nɔ la u ka couple ɲɛna kojugu u bɛ se dɔnkilida la u ye sanga sɔrɔ u bɛ dɔnkili da fan bɛɛ fɛ donc u fila tun bɛ dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ donc maaw ko sa Palmer muso de ye Bingini ye Bingini cɛ ye Palmer ye k'a sɔrɔ furu ma kɛ woro ma bɔ foyi ma kɛ a kuma sɛbɛn ma fɔ mɔgɔw kɔni fanu y'o dilan u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sogokan y'u bolo sa donc n'u yɛrɛ bɛ dɔnkili da Bingini bɛ to ka Palmer ka diyaɲɛ dɔnkiliw da Palmer fana bɛ to ka Bingini ka diyaɲɛ dɔnkiliw da o tuma sitana donna u ka fanu na sa ouais mais sur le plan artistique o bɛ kɛ
cela n'a rien à voir avec autre chose. Grand pays ni edoxite ni wa. Grand pays juni. Grand pays ke Guinéen ka Kenny Zourmaniza. Ah Allah. Grand pays ani edoxi. An ga ko ka ce oluma o. Nam. Nde fo donna. Bon c'est ça. Comme bezi nye sanga soro. U bi concert ke diɲɛ fan bɛɛ bi. U taara hali Bercy ka taa yen fa. Ka wariba sɔrɔ. Sisan komi a tulonkɛ don a bɛ da la o tuma a bɛna confirmer sisan ni Bercy ye halisa u y'o concert de dɔgɔda k'a fɔ ko confirmation. Mais o tɛ artisiya domaine ye toujours o fana o bi se ka kɛ. Nin bɛɛ artisiya de ye. Mais confirmation mun nana ye u fila ni ɲɔgɔn cɛ k'o taara k'u bolo da. Faniw nana ka na woro bila ka denba ɲini ka denfa ɲini. Furu i b'a fɔ furu yɛrɛ bɛ kɛ cogo min. K'u bɛna t'o concert kɛ palais la. Palmer o somɔgɔw ma woro ci Bingini ka mɔgɔw ma Bingini ka mɔgɔw ma ladɔnniya o confirmation bɛ se ka taa kɛ palais la cogo di. A bɛ gɛlɛya. Donc Bercy taara n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'u tɛ se ka segin kɔ bilen. A taara k'u bolo da. Donc Palmer de ko non n'an ye nin kɛ nin tɛ ko ɲuman ye. An ka hakili sigi an ka ko in jateminɛ donc u ye concert reporté. A da wulila Sonkala ma ye. Cɛnin dafara dɔ bɛ yen ko ouverture média Thierno fana dara tɔ bɛ kɔgɔ ko la i bɛ Bingi fɛ wa i bɛ Palmer fɛ wa awɔ ne b'a fɛ donc ka don ɲɛfɔliw la o ɲɛfɔli min kɛra Bingini kanubaw de bi ka jigin Palmer kan bi Palmer fana kanubaw de bɛ ka jigin Bingini kan bi a bɛ ɲini ka kɛ farali ye u ni ɲɔgɔn cɛ a f'u farala aw ma fara ban dɛ mais kɛlɛ kɔni bɛ yen kɛlɛ min n'a kun ti fɔ bon ko in bɛɛ filɛ nin ye Jordi Zedou bi ka da ko Palmer la bi kun dɔnnen tɛ bi maa si kun tɛ dɔ ya yɛrɛ ti cɛ ye muso de ye ɲɔgɔn na Simindeni Bingini sara bɛ Bingini na o bi ja min filɛ nin ye o do wa nin do kɛ cɛnin jɛmani o de pali ye nin de ye Palmer a fɔ pali dɔrɔn sa pali nin de ye o de pali ye dɔ in ye Bingi de ye Bingi. Mais pourtant, ils ont un couple parfait. Ah oui, c'est joli. Mais moi, je considère que c'est un couple musical. C'est un couple musical. Kasoro. Mais au fond, en réalité, Hali Kanu Kundu ni Nyuanje. Hali Kanu Kunde. Voilà. Purement, simplement professionnel. Ah oui, d'accord. Bon, moi, on va faire ça k'a yelema. K'a kɛ furu yɛrɛ ye. Walima k'a kɛ kanu ye. Voilà, bon gré malgré. A ka d'u ye a man d'u ye u bɛ don da fɛ. Mais dɔ tɔgɔ fɔ k'o y'u ɲininka ko alima i b'a fɛ yan. Ouverture Thierno. Ouverture média. Thierno n dɔgɔnin don. Awɔ. Ale y'u ɲininka. Bon, Bingini ko k'a wi Palmer fɛ. A ko furuko dun ko ni a y'a sɔrɔ a ka hɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ. Palmer fana ɲininka na a y'o kelen fɔ. Mais o tɛ Bingini ka fanu ka choix ye parce que Palmer de ko an kana taa concert kɛ. U diminen don Palmer kɔrɔ. Ouais, denmisɛnw don ils se sont mis. Objectivement n'i ye ne ɲininka Palmer ye min kɛ o de y'a kɛcogo ye. Parce que n'u kun dara ta tiɲɛni de bɛ ɲɛfɛ. Sisan dilanni de bɛ se ka kɛ ni réellement ni furu bɛ minnu bɛ a ko jukɔrɔ furu b'u sɛbɛn ban. U ka taama u ni ɲɔgɔn cɛ. N'u bɛnna ko la woro ka taa ni furu bɛ siri u ka furu siri Korofina mairie la yan o bɛ ɲɛ. O tuma u na tila ka t'o confirmation concert kɛ. Mais woro ma taa foyi ma kɛ ka ko coron de ka taa. Parce que furu décision de bɛ bɔ cɛ la. Mais muso mana diya cɛ ye cogo cogo ko i ka hɛrɛ mana kɛ ko la cogo cɛ de bi décision ta k'a fɔ min muso furu muso tɛ se ka décision ta diyagoya k'a fɔ cɛ man furu donc la décision du mariage Ala y'o di cɛ de ma donc kuma de bi kɛ Palmer fɛ a n'a somɔgɔw fɛ ani Bingini somɔgɔw fɛ bɛn ka kɛ ko in na furu ka siri e yɛrɛ ni ne na taa kɛ maître de cérémonie ye. Non, c'est-à-dire ne b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn il faut que an ka ɲamakalaw ka fɛn dɔ faamu Yohani Seydou moi je ne suis pas d'accord et je serai jamais d'accord an ka ɲamakala denmisɛnw u t'an bɛ don fɛn minnu na bi Yohani Seydou k'a dɔn nin bɛ ɲamakalaya lagosi nin bɛ dɔnkilidalaw lagosi nin bɛ fɔlikɛlaw lagosi c'est-à-dire que leur vie sentimentale c'est pas la peine a k'o ta ka t'o yɛrɛ kɛ maa ka t'o ɲini e ɲininka i musokɔrɔba i baliku ka t'i ɲininka i b'a fɛ wa et il min fɛ kɔni i b'o baara kɛ dugu la ça n'a pas de sens bon sisan kɔni hali Safi Jabate ka vie u nana n'o ye a ye sinamuso sɔrɔ dɛ est-ce que o diyara bon n delila k'o kuma mɛn ko n dɔgɔnin ye muso wɛrɛ furu Momo ko ye muso wɛrɛ furu mais ça c'est pas le problème des gens c'est parce que nous-mêmes an minnu ye artistes ye on presse notre flanc c'est ça. C'est-à-dire qu'il faut sa vie privée. Leur vie privée devait rester fermée. Il ka vie privée, il ka vie privée. Concert annulé là parce qu'en mangeant familial là, en menant la gagné pour que chien ouais va présenter. C'est parce que aussi sûrement que les réseaux sociaux ça contribue beaucoup à leur succès. Oui, le buzz. Voilà, il y a le buzz. C'est le buzz qui continue à leur succès. Voilà, qui contribue beaucoup à leur succès aussi. Voilà. Alors, si jamais ni yere doma, ma vie sans droit kasoro ni de. Bon, aux réseaux sociaux, quel est le minge Bingini nabi? Parce que Bingini be Palmer de fait.
bingini ka mɔgɔw bɛ ka Palmer ne bingini bɛ Palmer fɛ a y'a fɛ k'a tɛ cɛ wɛrɛ fɛ yan bingiya Palmer in ye jeli de ya artiste tɛ o artiste dama tɛ mais jeli don wa hali ni jeli tɛ kɛ wa a ti d'a ma maa b'e bolo wa n yɛrɛ a tɛ n'o tɛ bingini a ka fisa bi koyi ne kuma in ka ban ka kɛlɛ ban k'a bɛɛ ban ka fɛn n bɛ se ka n yɛrɛ bɛ n denmuso ta ten ma Palmer dun a b'a fɛ non c'est compliqué vraiment n'o tɛ a b'a fɛ non c'est compliqué Palmer bɛ bingini fɛ bon il va falloir que les réseaux sociaux qu'on fasse énormément attention an minnu b'a ko kan vraiment parce que n'an ma sabali a bɛ dɔ ka adamadenya cɛ pewu bon ni mankan min filɛ nin ye faniw ni ɲɔgɔn cɛ jɔn so de k'a dɔn maa si t'a danyɔrɔ dɔn bon i b'i to nin na f'u bɛ taa don maa wɛrɛ ka vie la k'o suguba kana don n'a ye ka n'u ka kumaw don a la donc c'est compliqué ala ka sali k'a ko kan ala ka sali k'a ko kan diɲɛ laban ko don ni fɛn min waati nana o de bɛ kɛ c'est ça bon Bézi de don parce que an y'a ɲɔgɔnna ye Grand P Edoxy la Grand P Endoxy e tɛ Edoxy dɔn wa Edoxy Yao i y'o ka muso forme ba min digila a ka bonda mais je t'assure que je regarde jamais les réseaux sociaux. Et si Edoxy lajɛ? N t'a dɔn. Arabu n t'a dɔn. I sunnen kana filɛ dɛ n'o tɛ hakili bi tiɲɛ dɛ. Mais n t'a dɔn n t'a dɔn parce que. bon Grand P yɛrɛ ale woro kelen yɛrɛ ka bon ni Grand P ye. nin fɛn ninnu ka di cogo min. bon k'o cɛ o ye. nin fɛn ninnu ka di cogo min. ni ne donna na anw ye laloma ye dandanw na u kana taa maa fa ni ba nani. I yɛrɛ ɲini. banani min b'a fɛ nin fɛn in na. o b'a la dɛ. walima u bɛ ka nɛni da Palmer kan bi. Seku ka den maa ma hɛrɛ kokolo kɛ Segu. o tɛ ko e la. u ka t'o ta ka n'o yanga réseaux sociaux n denw dun kɔrɔbayalen don ala ka ni silamɛw kisi a ti kunna min marifa t'i dɔ la o de la n t'a fɛ o ayiwa Georges Jadu waati n'a ka waati ma se a ye kuma denmisɛnw fɛ i k'a dɔn ala ko n'a sɔrɔla ayiwa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa ala k'u kanbɛn mɔgɔw ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka na ko gɛlɛya oui tout à fait nka ala Bézi ye wari ɲini de o o ye wari ɲini waati dafara Georges Jadu k'a dɔn anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔnni kɔ ye an balima bɔbɔw olu bɛna sigi k'u ka jɛmukan sigi n'olu wulila Ahmed Jakite ale ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o maa dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 21 farikɔnɔjɛkɛlaw olu bɛ ye kɛnɛ kan n'i y'a mɛn bɔbɔkɛ da ko wafɛ o kɔrɔ de ko an tilala wa anw dara wa wafɛ